Gordura kete ka mun ye ko kɛ ka taa n sigi ma bɛ man di ne a sɔmaya bɛ ne a sɔmaya bɛ ne hɔrɔnmuso tourner tigɛnen kama ka bɔ Sikaso ka se yan ka bɔ Lasa ka se yan Joti jɔlen filɛ gidɔrɔnda la Joti courant de tigɛra a bɛɛ kɛra ne kama depuis i sɔn tɛ ne bolo i sara tɛ ne bolo i y'a faamu su in na n bɛ 1000 d'i ma i bɛ kɛ gaziel sɔngɔ ye ka taga so ka 3000 fara a kan an ba 3 min bɛ so i ka t'o don kuma ma nɔgɔn ne ma dɔɔnin Amadu ka baw jansa ka barika nafolo la wata nka Amadu ni si ko tɛ Amadu falen k'e tun mana kɛ muso ye diɲɛ lɔ lefiya tun bɛ to Amadu ko la sani diɲɛ ka ban a n t'u minɛ mɔgɔ kama fo ka diɲɛ ban faso falen t'aw minɛ mɔgɔ kama diɲɛ lɔ lefiya jɔlen bɛ ɲɛkɔrɔ samile a kana ne minɛ mɔgɔ kama jogo ɲuman tɛ n na. Dezo ni ko somo ni ko moro ni ko wemba ni ko jiretu ni ko kolofila ni ko kabila yiri ko kada so ka kala de bijin bangano de be ko ni shuma ko gonna garaba plo de ja de bien des amle les kade ba de be choje ko ka bi ife mtom zo ka bi pe de des amle ko choje ko ka ti be mtom zo ka ti be des amle ko ko tara e te ka du ko de ka du ko ya mo mi ambe ya choba kele ka nyi ka ti ka de be ya mo mi e ya te ga lu me ne ka mo amadu de be na me ta me se goni fo ya famu yiri na me tara bese porte de ne fiya doso de na ba ko na de la ta so ni ko le vie ina maru che ne che nda ko la de me mo be de ndugo jansa kuma te de nyoma de ndugo te ne chaque fois ne de on frère ne amor ne de on frère ne de ben sigi so ndo me na ngaje dro ka ko ko far fa na dro do am bila ne mo ko ko tina dro ko wa ne de be o de ne de man so so de ne bu nu sigi le dro be na so na amar mo fle ne so ma de ka da mo de du so amar ja mo de no da mo te ka di ka me ne ka ya me ko du so te ka tuma ne ta mo nya tir la re
ye o bɛ se k'a bati ne danu de mɛ an ka marifa kisɛ fili ne ta maro de mɛ bɛɛ n'i diya fɛn don donsoya ye nin kanu de ni donsoya ma diya i ye dɔrɔn a ma diya i ye mɔgɔ tɛ se k'i ta ye dɛ n'i fa y'i don donsoya la ka sɔrɔ i ma kanu i b'i fa haram i b'a fɔ k'i jugu de don n'o tɛ amadu tɛgɛ diya da ye amadu ta ye ni amadu bɛ turuna na dɛ a bɛ sogo faga mɛ amadu tɛ marifa ta ka bɔ so i n'a fɔ ne b'a kɛ cogo min na ka taa kungo kɔnɔ parce que somaya de diyara ye ka tɛmɛ donsoya la e ni amadu cɛ n'aw ye ɲɔgɔn kɛ cogo min na o y'o ye ne ye ni amadu don ɲɔgɔn bolo n'o tɛ amadu tɛgɛ diya da ye amadu ta ye ni amadu bɛ turuna na dɛ a bɛ sogo faga mɛ amadu tɛ marifa ta ka bɔ so i n'a fɔ ne b'a kɛ cogo min na ka taa kungo kɔnɔ parce que somaya de diyara ye ka tɛmɛ donsoya la e ni amadu cɛ n'aw ye ɲɔgɔn kɛ cogo min na o y'o ye ne ye ni amadu don ɲɔgɔn bolo ɛnzan kɔnɛ ala ka hinɛ la depan kamalenama ni n'a bɛ ɲɔgɔn bolo teriya la fo k'a fatu e lebe b'o kalama gɔnifɔla tɛ ne dɔn ka tɛmɛ e lebe kan gɔnifɔla min bɛ ne dɔn o tun ye ɛnzan ɛnzan kɔfɛ e de bɛ ne dɔn ne gɔnifɔla bilen o gɔnifɔla tɛ mun bɛ ne dɔn ka tɛmɛ e kan o yɔrɔ la sisan ne ni ɛnzan kɔni an ta kɛ o sera a dan na ɲini amadu don ɲɔgɔn bolo n ka fitinin de ka kɔɲɔ la i dɔgɔnin filɛ i hakili to a la a fana ka dɔn k'a kɔrɔ ye aw bɛ ɲɔgɔn bolo o la ni amadu ye ɲɔgɔn bila daw da la o y'o tɛmɛsira ye n'amadu janta 200 k'o d'i ma o b'i ka baara la bere ko ko ne ale bere ka dɔn amadu k'i tano kuma ko ma se fɔlɔ ko jigo mo na bila olu fɛ wasolo sifin tano ni mo o ye hakɛ ye ɲama bɛ wuli a kɔ o bɛ dugawu k'i ye ala ka aw mɔ ɲɔgɔn fɛ o de nafa ka bon amadu k'i fo kuma ma se ale fɛnɛ bolo fɔlɔ kali bɛ kɔni basigi ni kuma bɛ caya ka diya donsoba bɛ yan bolo fila bɛ nka o bɛɛ lajɛlen sani kuma ka caya dɔrɔn a ka diya ne tɛ kuma caman fɛ libe amadu y'i sɔn ni amadu y'i sɔn dɔrɔn ne fana tɛ se ka to jɔlen fɔ ne k'i sɔn ni amadu ye dɔrɔn bɛ ne ye ni amadu kɔrɔ dɔrɔn bɛ ne ye i y'a faamu n bɛ 15,000 d'i ma sisan ka fara amadu ka wari kan n b'a ta donsobaw kɔ k'a d'i ma fɛn t'an kun dɛ n b'o ta donsobaw kɔ k'a d'i ma i t'a fɔ ni ko fɔ ne fɔ juru wɔɔrɔ a kɔngɔ n'i y'a kɔngɔ an b'i sɔn ne 13 in filɛ e ta 10 an ba minnu bɛ so olu ta ye 7 ye a bɛ 400 sɔrɔ k'o di jeliw ma animateurs 200 caméra 200 Amadou Kano o wari bɛ ne bolo kɔnɔ yan